Ba. Kurantigi bɔra bi dɛ. Kurantigi. A ye fan bɛɛ kɛ mankan ye. Ko n'a man ka kura wari sara k'a bɛna n kɛ ka bɔ. K'a kɛ ka bɔ. Ba e yɛrɛ bɛ moriya la ba depuis la i tɛ se ka kuran fana sara wa ba. N'o ye kɛ pewu. Jamana bara gɛlɛya de bɛ kira tigɛra la fiyewu mais kɛ pewu bi kɔni n y'a ka bi non kira kɛra cogo o cogo kira l'o bila bi. Mais ba depuis a ye yɛrɛ même la e yɛrɛ bɛ sunguru tigɛ la ba ne ma se ka. Ba taara ten datugu sunguru tigɛra tugun e ba fɔ n ka fɔ nin ma ba taara mɔgɔ fɛn tɛ ka sunguru kuma i ta ye kuma ye. I kɛ pewu a kɛra cogo o cogo bi. Kɔ. Salamu alaikum Saj. Wa alaikum salam. Saj. Taa kɛnɛ ma fɔlɔ mɔgɔ dɔ bɛ ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abedi Osai. Ça va? Ah ça va. Osai. Depuis n bɛ se baara kɔfɛ n ta jinɛ sura. U bɛɛ ko fɔ n ye. A fɔra n ye ko walayi ko a ka so muso gɛnman belebele dɔ jɛman pasi dɔ non o b'a ka so fiyewu. An bɔ. Awɔ. Osai ne kɔni ne nana ka na ne kungoya ɲɛ filɛ. Parce que ko n bɛ yen ne yɛrɛ baarako yɛrɛ bɛ ɲagamu ne bolo pepewu n tɛ foyi le kalama na baarako la. Non e ka pewu komi i sera ne fɛ yan. Ne dɔnni hakika ne yɛrɛ bɛ den cɛ n'a musoya to k'a to a kɔnɔ. E yɛrɛ a ka du kɔnɔ yen ayi non muso gɛnman dɔ bɛ yen o bɛ juguyara fiyewu. Mais i kunna jara n'i tun bɛ se ne fɛ yan su in na ayi i kun satɔ 19 heures bi 19 heures su in na. Karamɔgɔ e ko lɔ wa. Bi 19 heures n'i tun bɛ se ne fɛ yan i satɔra yen fiyewu. Alahu akibaru. Donc mais o saraka ye min ye o saraka o fura ye étage 400 de ye. Karamɔgɔ 400 dɔrɔn wa. 400 n'i y'o 400 di ayi e bɛ sa fo 2025. Alahu akibaru. Non karamɔgɔ i ko fɔla n ɲɛnɛ depuis n bɛ fɛn na nin i ko fɔla ne ɲɛnɛ ko karamɔgɔ cɛ dɔ bɛ yan ko karamɔgɔ cɛ nin ni kini kungoya fɔ ɲɛfɔ ɲɛnɛ n y'a ɲɛma non k'a b'a ɲɛnabɔ ka d'i ma karamɔgɔ 400 ko tɛ wa karamɔgɔ a filɛ nin ne bɛ 400 d'i ma i sabali n dɛmɛ. Non i kɛ pewu. I ye sabali n dɛmɛ. I kɛ pewu a bɛ dɛsɛ i la pewu. E bɛ 2025 sɔrɔ balo i tɛ sa fiyewu. A tɛ se. Tant que sera ne kɔni fɛ yan kɔni. Jinɛw bɔra fɔ n ye. I kun kan ka san 2025 mais u bɛna a pousser fo 2085. Karamɔgɔ. Awɔ. Alhamdulilayi o yɛrɛ ba ye o yɛrɛ ba yɛrɛ le dernier sa sisan nin mana kɛ n diya. Sisan kɔni 400 kosɔn. Non fo 2095. E tɛ sa tuguni. Alahu akibaru karamɔgɔ. Non karamɔgɔ laniya. E ko fɔla ne ɲɛna o. Non ne ni jinɛ Samorusi ne yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo su ni tile. An bɔ. Depuis lawale fo sisan. Alahu akibaru karamɔgɔ. Ne yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Karamɔgɔ. Bon e bɛna sira di ne ma. Sira bɛ yen. Comme n ka patron ba dɔ n kɔnɔ yan fɛ yen. Sira bɛ yen sira bɛ yen. Mais min i ko fɔ patron ɲɛna o. N'Ala sɔnna ma. E kɔni fo 2095 e tɛ sa tuguni. Alahu akibaru. 400 kosɔn dɛ. Non sa fiyewu. Bon n karamɔgɔ. Assalamu alaikum. Waalaikum sira bɛ yen. Sira bɛ yen. Karamɔgɔ n taala. Aw nanamanw kɔni ka 400 kɔni to yan ne ta kuran kɔni ayi o tɛ tigɛ tuguni. Bilakoro o tɛ 2095 ye o ye 20100 de ye. Sisan bilakoro n'i bɛ sayako kuma fɔ o tɛ wari bɔ ka di cɛkɔrɔba ma a taara ma e la sa ni yɛrɛ bɛ ne bolo ne ko 2095 n'a 400 ne ka kuran o tɛ tigɛ tugun.